Kwanate Simbo Akika do Wilika do Buluka Jatimina Buluka Deme Buluka Wajabate don Ambe I watu abuye Irishi Jamana Boraki Jo Chanjara Wajabate don Nations Unies no ye uni uka kenaka uka nyejala nani ka dakenaka tandara Wajabate don nito abu fara limenywanga ka janvake Faransika kutumu kono Olu Irusu Oluba Kalama Wajabate ningana mungana mukuma nunu anini namarato kuma minu na glalembe ka nyeshin malima mura wajabate kado ni engalo ni namaradi olu yirishi jamana kuti yalma ubi nyina dewa nunu ngani bembembe ni janvai ni vanda jamana nunu ko takolu segere wajabate kado jamana nunu ngadafiri kaku sogoi ubeninge kadadalu jumaina opma conseil de sécurité des nations unies wajabate kado numa ko nyenyini numa wulika jo buluda numa hakili jaga boke ni Sahara jamana ta katabla saheli jamana na ni jamana nunu ni degu mimbe nywana aninya ni mimbe nywana olu irisu deko wa aminu deme wajabate farafin jamana no sona ko olu wele uka deme ikado bata kadi jamana minu zone do ama wajabate ka don olu mana dore la koy unna ande dongli dala wal maziri dala uka jamana kundigi minye Vladimir Putin ubadon chemindo ubadon olu kan nani malikono ani farafina dorete wajabate ka do anga sorasi de ku dige ku famu ya wajabate ka do ku demeni marfai ku demeni keleke chugo nyumai olun na kunye ni de sabula ode nyine no fe Nations Unies ma wuli uma DCF mina wajabate una rapport mi no ye sebenyi ko ni ngwengera dura de lomo bi wuli ka jobuluda mura ko mini mingera adone do befe muna abi jamana yere minga muna ubo ke jugede otinyininga muna walma o datu do kumana ka wuli ka ko ta ko yanga wajabate ngalo ni namarala irisuko wajabate ka do saheli jamana gelembi yorome adone do Mali Burkina Niger ni mfuranjew ni nyuanje wajabata akame kata banani ani solasagi woroi olu ye twabuye utwabu dama obi nyondon wajabata ushuba damadu opma bamanji jere jakulu minu nolu keleme ka ka dagaroi ina fo grand EIGS groupe de soutien à l'islam aux musulmans jezim nunu mbe wulika jonni awapopa poko mina furanje ina adone de twabu jamana duma investe be minye wajabata sablo uyere dama karle menywana jango Mali ayoro mi no ye menaka favela we sirabangara minu mbe ubiseka ke yendigiye uka bingani wale anu ka cheni ubiseko ka chugo mina olu rushe jamana olu kona kanivo ni France akili bala ka libiti ka da kulundi ka flengulundi yele mo wuli ka jode buluda katanga loda libila minye kele ko taka libi segere libi bi chugo di bi ambi doni mina ko bi libi ka do tikitala sebene gala ko minye irisu ka chide Nations Unies na amototo kula ko alabana ako Faransi ka juguya ani Faransi ka bezengono ya ka nyashi farafin jamano ma adonedu kabini independence utara foka na bla bila Faransi ko ningile ka farafin jamano ta ngono ma wa uluti jena edu ti jena sini ikalo jakulu minu nane do abato jamano fe aben na afigi jakulu abeshoni jakulu abengana mungana jakulu opma ukafara farafin jamano na ukafara malabi ikado bora ka hakilin na jugu minda ka mali segere ko mini mingera mura ngalodo ningunye sebanye juguya anye minza loka bon nouvelle horizon kono wajabate mbala chogobe karamo ne bentika do jona la sirana ma minye sebenin ke atogo ye sare ko karamo da batungora ntese gantese magodla akoni ye jatemina ke ni kumati maminda karamo da batungora jamala bi dade ako ne meseka ke togodi min koni ye ministry min ka bara bembe anga carte dilama karamo da batungora eko ayreka kuma mamina de sebenin gela ko ni make ali watija ayirala ka fo Malibina kalafili kura munu labe karamo da batungora min koni ye anga kalafili ta seben kura mumbe no e carte d'électeur ye ko koni da kolonchi ko black rafa ninga ni carte d'identité nationale biométrique ye Mali bise ka bara kura boluda no e tokomina seben gela ko de koni tara jamana nyema fe nga min koni ma minya barata e ba ka fo de ministre de la sécurité no e Daoud Echeje seben gela ko ako min ni mbara ndamna ye karamo da batungora kuma chama o fora ka yira ka fo bara
a tɛna se ka kɛ ka bɛn n'a ye o kuma u ka sabali baara min bɛ ka ban an kana su ko an yɛrɛ la o kuma an ka tɛmɛ ni o ye janko baara ka se ka kɛ ka ɲa sɛbɛnnikɛla ko Miɛtɔ ka kuma tɛmɛna sogo bosonyɔrɔ la a ko bɛɛ lajɛlen y'i fa fɔ k'i ba fɔ min kɔni ye minisiri kɔni a tɛmɛna n'a yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ b'a i b'a ye k'a fɔ carte d'identité nationale biométrique u y'a nun don min kɔni ye maa damadɔ ta kɔni bɔra ka d'olu ma a nana ye k'a fɔ ko nin ko in tɛna se ka bɛn u y'a ko bila dɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a kalafili mun tɔ tɛna to kalo kelen ye n'a dun fɔra ko kalafili sɛbɛn yɛrɛ ma dilan ka ban maliden minnu yɛrɛ kan ka recenser minnu ka carte d'identité biométrique baaraw ma sabati fɔlɔ a ko kalafili bɛna se ka bɔ wa o de kunu kɔnɔna la min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ colonel Asimi Goyita a y'a sigi ka miiri ni ka sanajɛ ka dugu lajɛ a ko an ye hakilina mun ta Mali kalafiliko la o kuma min kɔni ye Dawudu ye karamɔgɔ dɔ b'a baara minnu donnen b'a bolo ko baara in kɔni a ma taa yɔrɔ la fɔlɔ o kuma an k'a lajɛ an k'a bila kɛrɛfɛ an ka tɛmɛ ni hakilina wɛrɛ ye min b'a to malidenw bɛ se ka wote n'o tɛ n'an tora Dawudu bolo wote ko kuma tɛ yen dɛ nin bɛɛ fɔra ka tɛmɛ nin bɛɛ de fɔra ka a bɛɛ fɔra a bɛɛ fɔra Manu an bɛ segin kumaw de kan n'o tɛ a bɛɛ fɔra a tɔgɔ Dawudu kamalen bilenman in dɛ o don a bɛɛ fɔra k'a fɔ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min kɔni ye carte d'identité nationale biométrique n'a dumaya k'a fɔ ko o baara kɔni dɛsɛra ka jɔsen yɛlɛ o kuma min kɔni ye Mali ka sɛbɛnkɔrɔ minnu bɛ yen carte d'identité nationale ka taa bila carte nina permis karamɔgɔ dɔ b'a passeport olu kɔni yamaruyala ni ka kalafili kura kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni carte d'électeur ko kuma min kun t'a la bilen a yirala k'a fɔ segin bɛna kɛ carte d'électeur mɔ koyi a ko baara yɛrɛ bɛ senna nin waati la a ko o carte d'électeur dɛ karamɔgɔ dɔ b'a n'a tun fɔra ko kuma banna Mali kɔnɔ k'a kɛra maloya ye koyi segin cɛkɔrɔ ma dɔwɛrɛ tɛ a b'i dɔ ma caya sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min kɔni ye malidenw ye maa minnu y'u ka biométrique sɔrɔ maa minnu m'u ta sɔrɔ i ka da la k'a fɔ biométrique dɔrɔn kɔni tɛna kalafili boloda bilen o kuma passeport permis carte nina o kuma an n'o ta sa ni k'an kunda kalafili yɔrɔ kan min y'an ka carte d'électeur ye ni ka to salo k'an ka kalafili baaraw boloda sɛbɛnnikɛla ko kangaridaga kusa ka bɔ wuli ka bɔ ntɔn kan a ko kuma bɛɛ lajɛlen taara k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye ɛlɛ ni min kɔni ye maanifin ka kuma de ma mɛn n'o tɛ an kun tɛ se nin dabolo kan koyi nafolo min kan ka don a la o kunna don ko wɛrɛ la wulikajɔ min kan ka ɲɛsin o ma karamɔgɔ dɔ b'a tun o kunna don ko wɛrɛ la nka min kɔni ye jamana ye ko nin bɛ ɲɛta ko fɔ nin bɛ segin de ko fɔ sabu fɛn mun fɔra k'a dɛsɛra ka kɛ segin dama nin bɛɛ c'est à dire ni Allah ni takiɲɛ de ye a dɛsɛra ka kɛ dɛ non c'est subhanallah non seulement an ka temps perdu la deuxièmement nafolo min dara nin kolobu kalaba ko la masi t'a da dɔn et puis c'est une tache noire. Sigi! Mais Daoula, il doit répondre. Vraiment, c'est-à-dire qu'il doit vraiment répondre. Malikura tɛ de. Foyi tɛ kɛ ka bila kɛrɛfɛ. A bɛ ɲɛfɔ dɛ. K'a f'i ye i tɛ se. A fɔra. Kuma in tɛ tiɲɛ ye. A ka bila kɛrɛfɛ. A dilancogo ma ɲɛ. A kocogo ma ɲɛ. A dira minnu ma a ma ɲɛ. A wari ka ca. Hali bi haraba. A filɛ. Et voilà. A laban n'o la dɛ. An bila le fila malo kɛnɛ kan. Tiɲɛ tɛ fila kelen dɔrɔn don. Et on va donner raison encore aux hommes politiques. Voilà. Ani maa minnu tɛ Mali fɛ. Olu bɛna fɔ a y'a ya. Voilà. Et voilà. An dun ye nin fɔ. A fɔra dɛ. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun o tuma min kɔni ye juillet kalo tile 18 malidenw kɔni an bɛɛ lajɛlen ka bɔ n'an ka sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka taa an ka kalafili boloda o tuma min ye biométrique ko ye n'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min na u n'an sɔrɔ sira la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la siranin kɔnɔ a ka bi bɔli don. L'argent appelle l'argent. N bala cogo bɛ di. Wajibate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 6 STD nin y'a ka fasiri ye. Wajibate i k'a dɔn cɛbakɔrɔ dɔ to a fɔli a bɛ dɔ siran cɛbakɔrɔ dɔ yeli yɛrɛ a bɛ dɔ ja tigɛ fɔ a bɛ yɛrɛ Asimu Goyita Asimu Goyita i k'a dɔn jamanakuntigi nin sɔrɔsi kɛ denmisɛn nin jalatigi denmisɛn wajibate mun dun y'a kɛ jamana politique maaw bi siran ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'a tora k'a fɔ ka ŋunuŋunu politique maaw bi yɛrɛ yɛrɛ fo dɔw bi bɔ ka bi u bi ji bɔ kan
jamana Mali an bɛ donni min na ko bi Ala sɔnna a ma k'a di cɛ kelen min ma bi o de Asimu Goyita ye wa a dun bara ka taama sira ɲuman jira a la sabula politique ma kabini indépendant fo ka n'a bila bi la u bɛɛ dɛsɛra min na Asimu Goyita bara ka baara in kɛ dɔɔni a hakili sigilen i k'a dɔn a ja tɛ tigɛ a tɛ wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko référendum ko kuma min n'a labɛnnen don jamana sariyasun bolo kura min n'a labɛnnen don jamana ci kuma t'a kɔnɔ a ti maa lakari a ti maa nin bɔ politique baara la Bɔjabate foyi tɛ politique ma ka dɛsɛ ani politique ma i k'a dɔn a ka kɔnɔsu kolenya jamana kɔnɔ a b'o de kofɔ sɛbɛnnikɛla ko Asimu Goyita a y'a minɛ a nin na constitution min ni jamana den bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ fiɲɛ b'a la o dɔnnen don Bɔjabate a ma dafa o dɔnnen don Bɔjabate keleku b'a la o dɔnnen don ngo n'a ta bɛɛ maaw b'a kɔrɔmatigɛ nka maaw dɔnnen don politique maa dɛsɛlenw ani minnu ni taa yɔrɔndanw don Bɔjabate olu de ka kɛlɛ n'u ka kuma mugu bi senna sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Bɔjabate i k'a dɔn n'a fɔra k'a fɔ min ye Asimu Goyita ye a bɛ sɔn ka kɛ candidat ye n'i y'o fɔ i ye dɔw ka tile tiɲɛ sabula ŋunu an'u bi wulikajɔ kɛ Bɔjabate a ko kɔsɛ in na wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keïta ma k'a ka fanga dafiri maa caman de farala ɲɔgɔn kan M5 RFP kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa IBK ka fanga bɛ dafiri cogo min sɛbɛnnikɛla ko fanga sɔrɔlen IBK binnen dɔw laban na k'u salo ka bɔ a la ka t'u dɛ kɛrɛnda fɛ min ye Musa Sengo Kulubali yɔrɔ ale yɛrɛ tun ye sɔrɔdasi ye nka labanna ka sɔrɔdasi fini bila k'i kɛ politique kan sɛbɛnnikɛla ko kɔsɛ in na kuma min bɛ senna tɔgɔ duman ani majamu min bɛ Asimu nɔfɛ n'a fɔra k'a bɛ sɔn ka kɛ candidat ye u b'a dɔn min don Bɔjabate sabula ni Asimu Goyita sɔnna ka kɛ candidat ye fanga talen a bolo yegew o yɔrɔnin kelen ye Bɔjabate o de la n'an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ o kuma référendum min y'a ka labɛn ye an k'o lagosi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Musa Sengo Kulubali kelen tɛ a ko politique tɔnkɔrɔba dɔw bɛ yen o kɔnɔna na i n'a fɔ Adema Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ Alifa Umaru Konare président kɔrɔ ale ka fanga i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen i n'a fɔ Maître Kasimu Tapo olu yɛrɛ kɔni ayiwa olu kɔni kamana ganna u b'a fɛ ka ko in dafiri cogo o cogo u dɛsɛra ka taa fara min ye parrainage ye ministre des affaires étrangères kɔrɔ cɛbilen Darame Senas faso hɛrɛ premier ministre kɔrɔ Sumana Sakɔ Bɔjabate ninnu kɔni ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u ye tubabukan duman fɔ u ye wulikajɔ kuma caman fɔ Bɔjabate i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to malidenw b'u kɔ don référendum kuma in na sɛbɛnnikɛla ko hali Baba Musa Tarawele ka fanga min n'o bina a bɛ waati bɔ maa dɔw b'o kɔnɔ Bɔjabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kamana gannen don a ko ni dun y'a ta k'a lajɛ jamana in kɔnɔ sɔmingelen do bɛnkɛra kan jamana den fanba bɛɛ lajɛlen labɛnnen don référendum in k'a fɔ k'a ka kɛ Bɔjabate k'a dɔn ala ni kuma tɛ dɔw da fo dɔw bɛ taa fɔ Irisiw ka taa ka bɔ yan Irisiw ka taa ka bɔ yan Bɔjabate k'a dɔn i t'o k'i yɛrɛ la wa olu nafuradama kana bila bi la u ye wulikajɔ ni dɛmɛ min da k'an ka armée sɛgɛrɛ hakilina bɔra jɔnni na Asimu Goyita tɛ wa Bɔjabate k'a dɔn ɲuman fɔba min ye ɲuman kɛ i n'o ka baraji bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn na a ko nka n'i ye ko ta k'u lajɛ Bɔjabate k'a dɔn nin sɔrɔdasi denmisɛnw u ye faamuyaliba de sɔrɔ nin sɔrɔdasi denmisɛnw u ye hakili ɲumanba de sɔrɔ o de kɛra sababu ye jamana den fanba bɛɛ lajɛlen ka tugu kɔ dɔw yɛrɛ kantigɛ da don ni Asimu min kan bɔ a ti ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔ la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye Siku ko fulakɛ ko a ko min ye référendum ko kuma karamɔgɔ Dabatuma o de bɛ da kɔnɔ a ko ni Ala kɔni ye kalo kura tile 18 dugu ɲumanjɛ a ko wulibali don référendum bɛɛ boloda Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye référendum ye a ti taa ɲɛnabila labɛn kɔ maa minnu bɛ k'olu yamaralen don olu ka se ka kalafili baara kɛ n'o ye EJ maaw ye dana belebele bɛ u kan nka min ye ministre min bɛ n'o ye administration territoriale ye karamɔgɔ Dabatuma kalafili kɔlɔsilen bɛ ministre min na n'o ye colonel Ablaye Mayiga ale kɔni wulila ni ka jɔn kɛlɛnw ni ka yira k'a fɔ ko danaya o ti sɛgɛsɛgɛli ni kɔlɔsili sa o kuma min ye EJ maaw ye jamana ka danaya b'u kan nka o n'a ta o ta n'i ye kalafili lajɛ a kuma ni a ɲuguɲugu ka ca janko Mali bɛ waati gɛlɛn min kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatuma
Mali tɔgɔ ɲuman maa caman kɔni bɛ diɲɛ kɔfɛ olu tɛ fɛ k'o mɛn u tulo la min ye Mali tɔgɔ ɲuman karamɔgɔ de b'a tun ni k'a fɔ kalafili tɛmɛnen kɔfɛ o tɛ taa labɛn kɔ o tɛ taa basigi kɔ min ye minisiri Abilaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ EJ maaw u ka tɛmɛ n'u ka baara ye danaya b'u kan o n'a ta o ta min kɔni ye jɛrɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛn dɔ bɛ yen n'o ye comité technique ye k'ale bɛ n'o sigi u kɛrɛfɛ k'u ka baara dɔdɔlima sɛbɛnnikɛla ko min ye o comité technique ye karamɔgɔ de b'a tun o de bɛ n'u ka nafolo don siraw lajɛ minɛn sera yan fɛ minɛn ma se yan fɛ min ye fichier électoral ye min ye carte électorale ye karamɔgɔ de b'a tun kalafili yɛrɛ kɛcogo ɲuman ni k'u bilasira u b'a ɲɛdɔn ni ka tila ka dɔ fara u ka baara kan sɛbɛnnikɛla ko min ye o comité technique ye ministre yɛrɛ de kɔni bɛna wuli ni k'o ta nakɔrɔ karamɔgɔ de b'a tun ka wuli ka jɔ baaraw bolo da sabu filɛliba wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye a ko jamana bɛ dabolo min kan min ye sigiɲɔgɔn jugu ka taa bila baarakɛɲɔgɔn jugu maa caman sigilen bɛ ni ka kunnafoni jugu lamɛn Mali kɔnɔ o kuma ko tɛna bolo da dɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali kalafili min ye transition maaw bolo karamɔgɔ de b'a tun foro daminɛ waa bɔ ye ni référendum min ɲana maa bɛ se k'a fɔ sa kalafili fɛn fɛn bɛ référendum kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka ɲa nka n'a ma ɲa Ala man kisi la kalafili fɛn fɛn bɛna bolo da référendum kɔfɛ maa bɛ se k'a fɔ sa ko gɛlɛya bɛ o la o kuma min ye Abilaye Mayiga a ko ale kɔni bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye référendum ye karamɔgɔ de b'a tun a ka kɛ malidenw sago ye a ka kɛ diɲɛma sago ye wɔyɔ kana bɔ a la kɛlɛ kana bɔ a la maa min sa ni a ka di i bɛ wi ta walima i bɛ nɔ ta o kuma ko kuma caman tɛ yen bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an dɛmɛbaaw ni an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen karamɔgɔ de b'a tun k'olu bɛɛ lajɛlen da bɛna don comité technique la a ko n'o ye Misaeli maaw ye ka taa bila MINUSMA ale ni CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Mali kɔnɔ o kuma k'olu bɛɛ de bɛna kalafili dɔdɔlima k'a lajɛ a kɛcogo ɲuman sabatili la kunnafoni filanin an ye min bɔ info matin kɔnɔ fulakɛ Seguba ale ka sɛbɛnni don